ayi dina kɛlɛ don ɲɛ tɛ e tɛ kɔrɔlen nɔfɛ n'i bɛ kɔrɔlen nɔfɛ an kun kan ka e ye o kɛnɛ kan i ni kɔbila ɲɛbilanin de bɛ ɲɔgɔn na an kun kan ka e ye o kɛnɛ kan npogo de b'i la an kun kan ka aw ye dabanikurunin de ka d'aw ye an kun kan ka aw ye telefɔni tɛ aw bolo aw kun man ka sɔn a ka foyi ka bila interinɛti kan nin si t'anw ta ye yan anw bɛ se ka munumunu fɛn minnu cɛ fɛ k'an ka diɲɛ civilisé ni o ye k'an ka diɲɛ taa ɲɛfɛ ni o ye o jumɛn y'anw ta ye n'an bɛ kɛlɛ kɛ ko walifɛn ka bila an ka gouvernement sigilen tɛ walifɛn kan an ka jamana jɔn tɛ walifɛn kan an ka adamadenya mun b'an bolo yan n'a tɛ walifɛn kan adamadenya sira fɛ jɔnni ye fɛn f'o la wa an bɛɛ kelen kelenna faso ye wolofinya ye bɔɲɔgɔn kelenya ye kɔlɔ kelenya ye k'a fɔ ko an bɛɛ jɛlen bɛ maa min na ko maa nin ka jɔ sabati a ka jɔ bugubugu a ka jɔ tɛntɛn a k'a to jɔ ma a ka jɔ wuruki wa a k'an yɛrɛ sɔrɔ a la ka wolonɔ k'an bolo badɛ hɛrɛ ani badɛ kɔni k'o kɛ wolofinde yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ko k'o kɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o ko anw bi yɛrɛ ɲini an tɛ maa ɲini dɛ anw bi yɛrɛ ɲini de la an tɛ maa ɲini na yɛrɛ kun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la ko wuyangilikɛla wuyangilenw don les révolutionnaires révoltés olu tɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ la dɛ balimakɛ n balimamuso o de dɔn a ma fɔ k'i ka da la dɛ nka dɔ kɔni k'o y'an ka tiɲɛ ye an tɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ la dɛ awɔ an kɔrɔkɛ ko an ma a ko 40 kɔ sagolen i ma taa maakɔrɔbulon kɔnɔ wa ko n'i ye cɛ o cɛ cɛsirilen ye nin ko la k'i kana taa ɲini yɔrɔ jan ko ye e bɛ k'a ɲini jumɛn kɔnɔ sufi iburahima wa linjina jaburu wa tawureta kuranɛ kɔnɔna wa karamɔgɔ a tɛ yen wa a tɛ sɔrɔ yen cogo si la a filen kɔrɔ yan nɔ a ko kogo ni nkuru ni bari de don ko n'i y'an cɛsirilen y'a la ko n'an tɛ fɛ a cɛ ka ɲɛ wa an bɛ fɛ a ka kolo gɛlɛya de dɛ kun foyi t'a la ni nin tɛ balimakɛ n balimamuso n ko kun foyi t'a la ni nin tɛ ne ko n kɔrɔmɔ n ko n kɔrɔ wa anw yɛrɛ donkun tɛ dɔwɛrɛ y'a ko la koyi n ko a tɔ de tun kɛ mɛ fo warabilen bɛ k'i to kabaturu a ka kabatigi yɛrɛ de ɲininka ko jo man kan bɛ kabadala ye n kɔrɔ n ko a bɛ maa dɔn kun bɔ kɛlɛ la wa kolokotɔ an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an kɔrɔkɛ an karamɔgɔ ko k'a fɔ k'a ka nangarabaya fara a bolo da la wa nangarabaw an bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ de bɛ sanfɛ kɛlɛ bɛ sanfɛ dɛ ko k'a fɔ an mɔden ye k'u kana tile fila lajɛ ko yen ko tɛ n'an ko kɛlɛ bɛ sanfɛ k'u bolo da u kun yɛrɛ cɛmancɛ la ko faamaden de dan bɛ yen nɔ k'u la kumafɛn bɛ ka min f'u ɲɛna o ko k'a bɛ dusukun de kɔnɔ k'a tɛ yen dɛ ayi o ma se ka sɔsɔ diɲɛ dɔɔni kɛnɛ kan sa a tɛ yen o n karamɔgɔ ale y'o f'u ye e bɛ se k'o minɛ an bɛ tile min na bi n'e ko k'o y'i ka danaya ye karamɔgɔ k'i sigi an mɔmuso kɔrɔ a tɛ yen faamaden bɛ kɛlɛ sanfɛ de o kama karamɔgɔ ko an ma ko kɛlɛ bɛ sanfɛ karamɔgɔ kɛlɛ in bɛ yen de n'i sera k'a lakunu n'i y'a labaara k'a bila a ka baara karamɔgɔ an b'o de tɔnɔbɔ ɲɛnamaya nin kɔnɔ anw y'a fɔ a ye kabi dugu ma jɛ n ko ni dugu jɛra a kana siga min na fewu anw bɛ ka min fɔ n ko a ka sa min na wa taa n'a tɛ se k'a kunbɛn a fɔra a ye dugu la k'a fɔ a ye kɛnɛ kan k'a fɔ a ye fɔcogo bɛɛ lajɛlen na a ko k'a tɛ fɛ k'o de faamu hali bi an ni sa min na wa taa n'a de b'an nɔfɛ nin tɛ baasi ye an bɛna a y'an kɔnɔ ye an bɛna o tuma ko an donna débat face à face sigida gale sanfɛ an bololankolonman don maakɔrɔ bulon don karamɔgɔ bulon don kolokotow ka bulon don nangarabaw ka bulon don wuyangilikɛla wuyangilenw ka bulon don n ko mandenkadenw ka bulon don o siga t'an na
wuyangele wani ko ani ye karamɔgɔ nɔ yera wa an nɔ bɛ ka ye wa an nɔ bɛ na ye min bɛ fɛ ka ye o b'a ye min tɛ fɛ k'a ye n ko bɛ n'a ye o siga ka bɔ mandenkaden bɛɛ la kan bulonman naani o ka sɛbɛn de ko daminɛ fo a bɛ nin kelen ye dɛ kɔrɔlen fɔ de ye kuran dɛ nin kɛra saro nasini nin kɛra san 100 nin kɛra san 1000 karamɔgɔ min kɛra kora yɔrɔ min na min ye jaw fɔ anw ko min b'a ni cɛ i ka bɔ an ka kumaw de kan an bɛ sigida gɛlɛ karamɔgɔw fo an dege faw fo k'an dege baw fo k'a fɔ ko aw n'a balimakɛ a n'a ka kalandenw bɛɛ ka kalanden laban man k'a dɔn degede fitinin don maakɔrɔw ka ji sanna ji solila an'u ka woro sanna bamanan maatigi tarawele min sigiyɔrɔ bɛn bɛ angola ma wo kulu tuma mɛ nin waati in na n ko n ka dɔnka dɔ bɛ jɛgɛ bɛ ji rɔ dɔ fɔ ka tɛmɛ awɔ a tɛ fɔ yan nɔ ko an bɛ ko dɔn koyi a tɛ fɔ yan fiyewu ko an ye maa kalan ni kalanbalikan de don a bɛ fɔ yan ko an karamɔgɔw de bɛ yan n'an ye file min ci olu de bɛ bɔ k'a kalan wolofin de dama dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ tɔ an kɔrɔkɛ ko anw de cogoya ye ko bamanandenw ko an sɔnna anw de cogoya ye ko bamanandenw minnu ko k'u jɛra ka ban anw kɔrɔ de b'a da olu ye tɛrɛmɛsɛw ye n'olu ye turabu da anw de kan ka na ka senkɔrɔma cɛ ka ɲɛfɔ cogo wɛrɛ k'a la tuma dɔ la e bɛ se k'a faamu cogo min na ka d'a kan n kɔrɔw b'a jigi de bakuruba n karamɔgɔ la a m'a f'i ye ko n'i tɛ fɔ cogo dɔ la k'i k'a fɔ i k'a kan nɔ ni k'a nɔgɔya i bɛ min mɛn dɔrɔn k'a tɔgɔ de ye ko bamananya siya in ko tɛ dɛ i y'a min b'a kɔfɛ o ka bon ni siya ye o de ko dɔn n karamɔgɔ n karamɔgɔ kuma dɔ la e na ɲininkali kɛ ko bamananya ye mun ye o jaabi sɔrɔ man di la kuranɛ kɔnɔ dɛ o sɔrɔ man di la bibulu kɔnɔ cogo si la n karamɔgɔ n'a ma ɲɛ ko anw de ye bamananw ye sen banna bolo banna an yɛrɛ ye yilikisɛtigiw ye an bɛ miiri koyi wa an bɛ kuma min fɔ an ni minnu bɛ jɛra u b'a kuma ninnu mɛn wa u b'u kɔrɔ dɔn u b'u tafa ye karamɔgɔ anw b'a dɔn hali n'an e yɛrɛ sigira kuma dɔ la e na tiɲɛ dɔw tafa ye koyi karamɔgɔ e na tiɲɛ dɔw tafa ye dɛ karamɔgɔ diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan dɔnnikɛlaw ma se ka sɔn aw ka tɔn na ka bɛn nin de ma aw ye balima faralaw de aw ye sinji faralaw de aw ye mɔgɔ jigitigɛlaw de aw ye jamana tiɲɛnaw de aw ye jamana halakilaw de aw ye jamana dajilaw de aw ye yɛrɛdɔnbaliw de ye yɛrɛdɔn kɛnɛ kan aw ye miiribaliw de ye miiri kɛnɛ kan aw ye maa mulubaliw de ye mulubaliya kɛnɛ kan aw ye maa siritigɛlenw de ye siritigɛlenya kɛnɛ kan aw ye maa taasibaliw de ye taasibaliya kɛnɛ kan ni interinɛti tun mana wa ni interinɛti tun mana ɲankuma tun b'a sɔrɔ aw wahabiya denmisɛnninw a ye ba maliba yɛlɛma k'a kɛ sudan ɲɔgɔnna ye wolofinden jɔlen arabu hakili sogololen fila kɔnɔ karamɔgɔ o kama ne bamanan ko nin de ma n ko 115 n'a haya fɔlɔ nin de nana bɛɛ kama awɔ min b'i bolo k'i ka ala ta n'o nalen bɛ bɛɛ kama karamɔgɔ wuli ka diɲɛ yaala dɔɔnin dɔrɔn i b'o tiɲɛ dɔn kɔnɔ ka n'i sigilen to yan ka kuma dɛ i komi i bɛ manamanakan min na faso kɔnɔ ko yahudiya k'olu m'u ka diinɛ ta ka diɲɛ yaala tu mɔriya aw de bɛna kɛ faso dɔnnikɛla ye ko a bɛ ka fasodenw bilasira an sara e t'a kalama ko yahudiyaw ka misiri b'an kɔrɔ Ethiopia i t'o dɔn voyageur si m'a tulo gɛrɛ i da la k'o yɔrɔ f'i ɲɛna u bɛ ka yɛlɛ la u b'a dɔn i tɛ foyi kalama i ka nin kɔfɛ berenin kɔfɛ hali i bɔra wataraya min na i t'o dɔn dɔnkilitali ye n ko hali i bɔra wataraya min na kuma dɔ la i bɛna fɔ k'o dɔnni nafa t'i kan koyi wa ne b'a fɔ n k'o dɔnni nafa ka bon i kan i ka Mamadu dɔnni ye dɛ kana se ka yɔrɔ filɛ
ngone ba fina ngo doni nafaka boy kai ka mamado doni kele bi kata nyefe nyebe ko la nyen kono bi ibe neti ka bi nyen ka di kana mo yo fo be na ibe neti ka bi malik kana mo to si te neti do i tan yire de la neti de la ha bere ni ko fe ngo ha bere ni ko fe ni malo ya bela afa mangi damne bi tunta don mai watara tunta don ko biba soro ku fote kuduba mai watara tun dalintala ko bi ka ke ka ala ye ka soro ya ka galite kuduba ngo mai watara tun dalintala jadi su bi mali damne domina ka fo ko bitu ba soro kalifa sigilente aw bulo bamako mai watara angi mango mi o to ko kuma kam ko ma dak marali bi ma kele de do kan e janya de mai aw ma so mi soro jurona ngo wabia aw ma somi soro jona minu ya somi soro awte o kama fora yana ko minu ba nyedo olu to sunga kele minu mi fuga kele olu ta kele chugodo wa minu mi ka kele ngache olu fonon tisala olu ta nyedo o de problem era wa minu mi ka kele o ya aw hadi awde nga ba yere lafiya aw karamo ni yefiya de akitimbe kana ɲaga i ka ɲɔ na dɛ a bɛ tɛmɛ n'u ni kolo y'i kɔrɔ kana ɲaga o la fiyewu karamɔgɔ Mayi Watara i kumana i ka minibaru kɔfɛ ka kuma i da sago la ka tila k'a fɔ o kuma nin kɔnɔ ko e jɔlen bɛ yɔrɔ min na ko e bɛ ka diinɛ dɔ de lase diinɛ nin mi i bɛ fɛ ka bonya yira diɲɛ na nin tɛ baasi ye kɛ n'i bɛ ka diinɛ in bonya yira o ni kɛ ka kan i kan k'o kɛ nka karamɔgɔ kana ɲinɛ ko n'i bɛ ka kuma jama ɲɛna kuma bɛ ka bɔ e min yɛrɛ da dɛ jama bɛ e fɔlɔ de jateminɛ kuma in ani a bɛ ka bɔ e min da a jogo bɛ cogo di sira jumɛn b'a cɛ e ye kuma in fɔ k'i dogo fɛn dɔ de kɔfɛ wa ɲinifɛn dɔ de b'i la kuma nin kɔnɔ kuma dɔnbagaw bɛ nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ yɔrɔw ka ca nka karamɔgɔ anw b'a ye k'a fɔ ko Mayi e kɛmɛ i b'a fɔ ko Laaji Burama n'a ka wahabiya kɛ n'o y'i yɛrɛ karamɔgɔ ye nka i k'a dɔn ko i bɛ min na muru kɔ n'a ɲɛ de don dɔ tɛ taa ka dɔ to dɛ Mayi n'e ɲɔgɔnna denmisɛnnin e ɲɔgɔnna simiden Mayi e y'i jɔ Mande maakɔrɔ bɛɛ ɲɛna k'an bɛnbaw nɛni k'u duwaya k'u kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye Mayi gɔngɔli ma sigi e kun na kangari yɛrɛ ma da e ye wa Mayi e ma wele foroba bulon foyi kɔnɔ ka taa e tulo sama kuma na Mayi ka bɛn mun ma k'i ɲɔgɔnna maakɔrɔ de tɛ yen wa o tɛ dɛ anw yɛrɛ bɛ se k'e tulo sama dɔɔni kɛnɛ kan e b'o dɔn a tun sigilen b'an bolo tan de n ko a tun b'an bolo tan de e san 40 ni dɔɔni e y'i sigi k'an bɛɛ bɛnbaw nɛni faso nin kɔnɔ i y'a faamu i kɔrɔw bɛ yen i masaw bɛ yen i masa filaw bɛ yen nin nɔ karamɔgɔ i ni muso min bɛ furu la o bɛ yen i kan k'o gasi sigi a ka d'o ye a man d'o ye i t'o dɔn o muso balimaw e y'a ɲini k'a dɔn e ka an bɛnba minnu nɛni e b'a ye cogo min na o bɛɛ b'a ye o ye cogo kelen de la Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ wa ka d'a kan aw ka ko yani an ka bɔ ko an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Marɔku an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Alizeri an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Iran an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Saudiya seliji kuma banyɔrɔ la ko a ye kun de Masusa ani Se dɔw ko k'o ka Se ko de dɔw ko k'o non k'a fɔra ko ka Masusa de yani olu ka baw manamanakan na ne tun bolo an bɛ tɛmɛ cogo ɲini olu la ka taa ɲɛfɛ olu bɛ dugu ma o jango olu nɔfɛ mɔgɔ nka n karamɔgɔ aw tɛ se k'a faamu nka a bɛna nin kelen faamu sen nin na kɛnɛkisɛ jɛ kan a dogolen bɛ fɛn min kɔfɛ ka na anw de ɲɛ b'a la bamanandenw n ko anw de ɲɛ b'a la
ako mamunu ma ko kametu an ɲɛbala dɛ an m'a fɔ a ye ko an bɛ maaya yiri de sanfɛ bɛnba ko n'a ɲagamina ko n'a feerekera ko an ka segin min ma k'o de tɔgɔ ye ko maaya o an b'o yiriba de sanfɛ karamɔgɔ an tɛ nkalon da la an ma deli ka nkalon da la min bɔra a yɛrɛ da an bɛ k'o de minɛ k'a kɛ k'a sigi k'a da n'a sera yɔrɔ la sa kumakan kelen dɔrɔn de bɛ yen ne dɔ karamɔgɔ dɛ a bɛ se ka min fɔ ko maaninfin yɛrɛ man ka miiri ala ko la fo ka se nin bɛɛ hakɛ la ko o y'i bɔlen ala ko yɛrɛ kɔnɔ k'o kama ko ala ko kuranɛ min filɛ nin ye k'a bɛ dɔw la fili k'a bɛ dɔw la ka na n ko nin tɛ baasi ye kɛ mugu ni ɲɛɲɛ tɛ wa n ko nin tɛ baasi ye kɛ n ko mugu ni ɲɛɲɛ tɛ wa e yɛrɛ b'o dɔn karamɔgɔ anw b'a dɔn k'a fɔ ko aw b'o dɔn n ko mali warabiyadenw anw b'a dɔn k'a fɔ ko aw b'o dɔn fɛ nka an bɛ min fɔ a ɲɛna a tɛ an b'a dogo fɛn min kɔfɛ ka na an bɛna ta k'a yira maliyɛnw na ka sɔrɔ k'a sugu fɔ a yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna ko an ka ɲinifɛn tɛ aw ye an kan bɛ fɛn kelen k'a k'a dɔn ko an kan bɛ fɛn kelen min ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma balimakɛ n balimamuso o de dɔn o de y'an sigi ka ekɔli i komi an ye lemuru tigɛ min kan k'a fɔ n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ko siga kisɛ kelen tɛ min na an b'an bɛnbaw de nɔ na an bɔnnaw minnu y'an to yan nin kɔlɔn nin kɔnɔ yan nin sigiyɔrɔ ninnu na yan olu de kan ka bonya u ka dugukolo kan a jaja a goya malgré malgré u kan ka bonya u ka dugukolo to tigɛlen kɛrɛfɛ i komi jo n'i k'i bɛ taa n'u ye kama i bɛ taa wahabiyaw lafili u tɛ foyi dɔ kama kɔrɔ a y'olu sama ka na fo soda la yan nka a y'olu sama ka na fo soforo kɛnɛ kan an bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛ bɛ min na wahabiyaw bɛ ka bɔ ka kɔndɔrɔni sanɛ min nɛni mali kɔnɔ kɔndɔrɔni sanɛ fara tun tɛ koyi yiri tun tɛ ayi mɔgɔ de tun don i komi ne ni e filɛ dugukolo in kan cogo min na kɔndɔrɔn n'a muso sanɛ u ye duguw de tigɛ dɛ u ye duguw de sigi awɔ ka fɛnjuguw gɛn wa ka dɔnni kalawulu de sɔrɔ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan k'u ɲako de dɔn k'o kɛ dugukolo in sanfɛ k'u tiɲɛko dɔn k'olu latɔn olu de ye jamu ninnu to an na an y'an baw ka cuwara nka an ma se k'an baw ka jamu na olu de mɔden ye anw ye olu de bɔnna ye anw ye olu de ye jamu ninnu dilan bi olu de bɛ ka nɛni u ka dugukolo tu tigɛlen sanfɛ mɔgɔw ye tuma dɔ la mɔgɔ minnu yɛrɛ sen ma se dugukolo in sanfɛ koyi awɔ wa an b'a fɔ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ t'u ka ɲɛnamaya kɛ u tɛ dugukolo in yɛrɛ yɔrɔ dɔn dugukolo in lahalaya foyi tun t'u bolo u ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɔndɔrɔn n'a muso sanɛ bɛ ka nɛni o mɔgɔw de ye bi faso in kɔnɔ mɔrɛba n'a muso yaasa bɛ ka nɛni olu mɔgɔw de ye bi faso nin kɔnɔ aw ko aw minnu y'a dɔn k'a fɔ ko kɔndɔrɔn ni sanɛ tun ye mɔgɔ de ye jaa fɛn o fɛn fɔra an ɲɛna 120 na o bɛɛ tun ye walimɔgɔw ka ɲɛfɔli de y'a ko kan a yɛrɛ ɲɛfɔli yɛrɛ la o a kɛra mɔgɔ ye o e m'a faamu hali jo minnu tun bɛ maga n ko jo ninnu fana taara mɔgɔ ɲuman dɔw de la n ko jo jumɛn taara mɔgɔ ɲuman na hubali kɔni ko tɛ n ko hubali ko tɛ namurunu ye masakɛ min janfa k'a fa o ka boliba in de ye hubali ye namurunu y'i tile kɛ n'o hubali kelen de ye arabu n'o hubali de bɛ ɲɔgɔn na hali sini karamɔgɔ u m'a bila dɛ i m'a tɔgɔ y'i ka fɛn kɔnɔ n ko m'a bila nk'i m'a tɔgɔ y'i ka fɛn kɔnɔ ye wa karamɔgɔ kana tɔ nɛgɛ k'u k'u ta bila sa e t'o yɔrɔ ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ i sen b'o la kɔ o kama olu yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ olu tɛ maa si de m'a fɛ yen anw fɛ yan k'olu ye danbaga ye a bɔra minnu da ye n'olu ko k'u tun y'a daw dilan k'olu k'u ka danbaga ye o n'a kɛ olu danbaga ye u ka kɛnɛ kan ye karamɔgɔ mɛ i m'o mɛn o da o i bɛ bɔ manden hɔrɔn kɛnɛ kan i y'o mɛn bamaanden min da ɲɛnamaya kɔnɔ ko fɛn dɔ tun b'anw bolo yan ko anw dun kɛlen bɛ k'o k'an ka danbaga ye k'o k'an ka magale k'o k'an ka kiyakɛw ye k'o k'an ka kulukulu ye k'o k'an ka janigeguw ye n karamɔgɔ maa si de m'o f'i ye o tuma ni dɔwɛrɛ tɛ danbaga ko kɔni n'o ko don ayi o ma se kɛlɛ ma o ye fɛnba tiginda de ye
fengele tigi caman ngo de semba tigi ndaye fengele tigi caman kɔni mani maa tɛ kelen nɔfɛ karamɔgɔ i t'o ka baara la dɛ n'i t'o ka baara la i t'a ɲini i ka tiɲɛ dɔn quoi n'i t'a ɲini i ka tiɲɛ dɔn e bɛ k'i bɛnbaw nɛni minnu ye i t'u dɔn u t'i dɔn u t'i bɔnna dɔn i t'u bɔnna yɛrɛ dɔn koyi f'u yɛrɛ bolo ye min sɛbɛn ka na di u ma u yɛrɛ kan ɔ karamɔgɔ bɛ bɛn kɛ n'u ye min sɛbɛn u yɛrɛ kan n'i y'o kalan ka da o la baara kɛ n'o bɛ bɛn ɔ nka karamɔgɔ n'u ye min sɛbɛn mɔgɔ wɛrɛ kan mɔgɔ wɛrɛ min tun ye sɛbɛnnitigi ye kodɔnna tun don a ye kabako de lamaga diɲɛ kɔnɔ a y'a bolonɔw de to dugukolo sanfɛ minnu tɛ se ka sɔsɔ a y'a yɛrɛ sikɔrɔw to yen nɔ u yelen don bi minnu tɛ se ka sɔsɔ karamɔgɔ n'i ko k'i bɛna kuma olu ka dɔnni kan fo a k'a sɔrɔ i nɔ n'olu nɔ dɔ ka ye de karamɔgɔ i b'i da sago de fɔ i nɔ foyi ma ye a fɔcogo ka gɛlɛn i bolo dɛ nka n bɛna f'i ɲɛna n ye min f'i ye n bɛ segin a kan n tɛ taa ka nɔgɔ kelen kelen to nin t'a la karamɔgɔ maa de mana dugukolo in sanfɛ min tɔgɔ ye Mako Musa ne de y'a f'i ye n'aya Mali wahabiya denw nin b'i bonya hakili ma dɛ awɔ nin bonyana hali n yɛrɛ jɔ a kɛ hakili ma n ka cɛ n ko n don a ye hakili sigi bani Musa min tɔgɔ b'i ka kuranɛ kɔnɔ dɔw ko 60 n'a nɔkan fɛ dɔw ko 80 n'a nɔkan fɛ ne t'a da dɔn a da ɲinini nafa tɛ ne kan nka ne kɔni bɛ ka min fɔ i ɲɛna dɛ o Musa nin o de bɔ mɛ ko saba dɔnni kɛnɛ kan a dɔnnikɛlaw yɛrɛ da a kiraw n'a bi nabiw da kɔni ko tiɲɛ tɛ n ko karamɔgɔ n'i b'a sɔsɔ i bɛ se k'a sɔsɔ ni min ye i bɛ bɔ k'o de yira n na dɛ sinon min yira n na ne na kɔni ne bolo kɛlen bɔra o ye ne ka tiɲɛ ye karamɔgɔ n ko karamɔgɔ i tɛna n k'o f'i ɲɛna n ko an y'o diya y'an karamɔgɔ bolo a bɛ YouTube sanfɛ o tɛ waati jan ye koyi o bɛ komi alikaba ta waati ni otage la 79 a bɛɛ kɛra o tuma ninnu kɔnɔna de la awɔ Saudiya yɛrɛ denmisɛnninw wulila ka alikaba ta otage la ka maa ba yiri ka bɔnna ni na n ka cɛ u ko k'u k'a dabila de ko n'u ma ni manamana dabila ka wuli ka diɲɛ sɛbɛ lajɛ k'o tɔgɔ ye ko diinɛ ko k'a bɛ ka faden kɛ Iran min ye k'a bɛna taa k'an sigilen to yan o y'a sɔrɔ Iranɛw bɛna garibuya de la Saudiya o donni kana karamɔgɔ minnu kun cira a don an tɛ tiɲɛ segu su ma bi Iran taara ka Saudiya to kɛnɛ jan dɛ n balimamuso n ko Iran taara de ka Saudiya to kɛnɛ jan a ma bɔ kuranɛ kɔnɔ fɛn tɛ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɔnni de don karamɔgɔ Iranɛw y'a lamaga o bɛ ka tɔnɔ bɔ n ko Iyatola y'a lamaga kafiri ma kɛlɛ koyi a yɛrɛ ka fɛ ko kafiru a ka Ala ka to a kura dalen ma o la maa si de m'i yɛrɛ wele to a min na ale de nana bagan ma ka to a yen da o la ɔ olu ma kɛlɛ dɛ yahudiya ma kɛlɛ nansara ma kɛlɛ n ko jinɛw ma kɛlɛ uruwanɛw ma kɛlɛ mɛlɛkɛw ma kɛlɛ fo a kana mɛlɛkɛ ni uruwanɛ bɔ ɲɔgɔn na k'u balo cogo fɔ an ye Ala ye saba de fɔ an ye aw Mali karamɔgɔw de nana naani n'a faranka ko uruwanɛ o uruwanɛ ye min ye fo a k'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ danfɛn minnu don u danna ka bɔ mun na Ala ko a ye mɛlɛkɛ de da a k'a y'o da ka bɔ nɔrɔ la a ko a ye jinɛ da ka bɔ tasuma na sɛtanɛ n'a ka maaw awɔ ko a ye hadama da ka bɔ bɔgɔ la dacogo la k'o cɛ ɲa awɔ muso bɔ yɔrɔ ko in sa kuma in t'o nɔfɛ nka ko a ye hadama da yɔrɔ min na karamɔgɔ a ye kɛlɛ tiɲɛ n'a bolo ye dɛ ale ko de ko an ye hadama da dancogo la k'a cɛ ɲa an ye hadama da dancogo la k'a cɛ ɲa kuma sigilen den kɔnɔ a fɔra kɔ ye pewu ka d'a kan an ye hadama da nin anw bɛ se k'a fɔ n k'o yɔrɔ la ani mɛlɛkɛw bɛ ka baara kɛ a ka kuma ye jamayalan ta nka kuma dabiri yɔrɔ la sisan ale nana jamayalan wɛrɛ ta ye a ko an ye mɛlɛkɛw yamaruya k'u ka taa sujuru bin hadama bɔgɔ ye ko mɛlɛkɛw bɛɛ taara fo n'a kɛra Ibilisa ye nka ko wɛrɛ b'o kuma kɔfɛ a ma sɔn k'o ɲɛfɔ ka tugu o la Ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye Ibilisa ye jinɛ de ye o kuma Ibilisa sen don ko t'o kuma kɔnɔ o bɛ faamu yen nɔ nka yɔrɔ in na sisan a ko an ye mɛlɛkɛw yamaruya o jamakulu yala ye a kan b'a ni jɔ ma ye karamɔgɔ ne m'a f'i ye k'u tɛ ɲɔgɔn fɛ i m'a ye i ma sɔn a ma k'a fɔ ko fɛn kelen tun tɛ wa jama de ta farala ɲɔgɔn kan ka k'a tiɲɛ i ma yɔrɔ ye sa wa a ko an ye hadama bɔgɔ da dancogo la k'a cɛ ɲa ani mɛlɛkɛw bɛ se ka yen ta an tilara ka mɛlɛkɛw yamaruya mɛlɛkɛw bɛɛ sisan ale ni jɔnw b'u yamaruya ye ni ɲɔgɔn karamɔgɔ e ka yɔrɔ ni lɔjɛ tabani kana lɔjɛ ni dusukun ye sa a tɛ dusukun kɔnɔ nka a tɛ dusukun kɔnɔ sa a y'a bɛɛ jɛ yen nɔ de faamaden kun ka nin yɔrɔ in lɔjɛ ka ɲa bani k'olu bɛɛ taara ko fana kɛra jinɛw ka kuntigi ye o kɔrɔ jinɛw fana bɛɛ tun yamaruyara sa kɛ
sino jino ka kuntigi ka mun bɔra mɛlɛkɛw y'o dama kabila ye jinɛw y'o dama kabila ye e ye ci bila mɛlɛkɛw de ma jinɛw ka mun bɔra n karamɔgɔ jinɛw ka foyi man ka yɔrɔ bagama kɛlɛ tigɛtɔ don o bagama kɛlɛ tigɛtɔ don kɛlɛ tiɲɛ ma fɔ an ye a fɔra anw ɲɛna de k'u kɛlɛla hadamaden nɔfɛ karamɔgɔ ma kɛlɛw nɔfɛ dɛ u kɛlɛla denmusow de nɔfɛ minnu bɛ hadama ɲɛ hadama n'a denw ɲɛ i kana sigara minnu bɛ alijinɛ in kɔnɔ muso ninnu f'i ka taa ɲininka de u ye mun kɛ ka se mun de y'u se n'u t'u bɔ ye u bɛɛ ye mun de la mun daluya b'u bolo k'u sigi yen nɔ u sigira ye sigicogo jumɛn na olu yɛrɛ danna ka bɔ mun na dan kɔni u dan bɛ cogo min na o ɲɛfɔra nka u danna ka bɔ min na o ma ɲɛfɔ sinon i la hakilima saba in kɔni i y'olu dancogo fɔ mɛlɛkɛw ni jinɛw ni hadama i y'olu dancogo fɔ n'olu yera o a tɔ to bɛ mun ye sisan muso minnu bɛ alijinɛ in kɔnɔ yen kɛ olu danna ka bɔ mun na ko k'o de ɲɛfɔ o kama n k'o kama e y'i ka taa fɔ k'i ban ka cɛ dɔ ta ɲɛfɔ kana ɲinɛ ko cɛ dɔ fana kuma bɛ fan wɛrɛ koyi awɔ wa ko k'a f'i ɲɛna ko muso minnu b'i bolo alijinɛ kɔnɔ k'a tiɲɛjɛ fɔlɔ k'ale denw de don awɔ ale denw de don k'i b'a gɛn don min na i y'a n'a denkɛw de gɛn ko ka denmusow minɛ a la k'u to yen nɔ ale de k'i ma ko hadama n'a denw k'olu cɛkɔrɔ sisi da ale denw denmisɛnnin sisi kan ko fɔ ni nbamuru y'a fara ɲɔgɔn na aw ko nbamurukɛla anw ka mun bɛ sɔrɔ la n karamɔgɔ n k'olu ko nbamurukɛla anw ka mun bɛ sɔrɔ la i m'a jigi jigi ne ye wa e kuma o kuma ko Ibrahima i bɛ Ibrahima dɔn i b'a fa dɔn wa e bolo jɔn de don premier ministre wa karamɔgɔ n'i y'an sɔrɔ dɔɔni kɛnɛ kan don o don an b'a yir'i la ko premier ministre den tɛ n ko namuru n'u yɛrɛ wolo den don kana sigara pɛrɛnkan fɔlɔ nin ale k'a de don n ko pɛrɛnkan fɔlɔ nin namuru n'u yɛrɛ k'a de don ne balimakɛ wahabiya den nin lamɛn i ka taa lakaliso pɛrɛnkan fɔlɔ in dɛ i y'o min kɛ ala kan ye kana sigara o tɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi kan ye cogo si de ma namuru n'u k'a de don n ko namuru n'u k'a de don wahabiya n'aw ka taa dabila n ko n'aw ka tɛ faraw na n'aw ka taa n to yen a bɛ mɛnbali minɛ tile fila in na awɔ 115 haya fɔlɔ in ni nana bɛɛ lajɛlen kama wa bɛɛ b'i ta kɛ naya ka taa karamɔgɔ mayi i nana k'i bɛna arabuya ni silamɛya k'i b'olu bɔ ɲɔgɔn na karamɔgɔ mayi o kalan t'i la o kalan t'i karamɔgɔ la o karamɔgɔ t'i bolo mali dugukolo in sanfɛ o kalan bɛ min na ko min bɛ se ka arabuya ni silamɛya bɔ ɲɔgɔn na i b'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di k'i den tɔgɔ da arabu tɔgɔ la ka dumuni kɛ arabuw ka dumuni kɛcogo la ka dumuni daminɛ ni arabuw ka k'a ye k'i seli ni arabuw ka k'a ye ka tilen ka kuma laminɛ arabuw ka kumakan nɔfɛ k'i faso ci ka taa arabuw faso jɔ arabuw ka hakilina sɛbɛnnen nɔfɛ ka na d'i ma karamɔgɔ mayi e bɛ ka kule tuma dɔ la o mamadu min na e bɛ fɛ ka o mamadu min tɔgɔ kɛ k'i sen da anw kan k'i bɛ wuli k'i jɔ e bɛ k'o mamadu min kɛ i t'i kɔrɔ filan bonya mali kɔnɔ tugun i t'i masa filan bonya foyi tɛ yen e ma min da an kɔrɔkɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la maa denni ma sɔrɔ a yɛrɛ ka kuma ko maabaw karamɔgɔ ko a ma ko maaba kɔni jamanadenni kɔnɔ ko kabako don anw kɔni ka maabaw dɔɔnin don n k'an ka maaba de fil'a bolo anw t'a fɔ a bɛ fanga bolo ba a b'aw n'a ka minisiri de bolo wahabiya denw dunbi fakoli ko a kɔni kana siga kelen na ni kunkolo kɔngɔn kɔni y'a sɔrɔ a hakili tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ ara mali in kɔnɔ an b'o fɔ a ye ka nɔgɔ b'o la pewu a bɛ da la o sen de fɛ ko faso in mana maa si ma muso ka kɔɲɔ minɛ ka na di mɔkɛ ma an bɛɛ jɛ de don n ko an bɛɛ jɛ de don anw bɛnbaw de ko k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ n k'o de ye aw jatigiw sigi anw fɛ yan a b'a dɔn n'anw tun b'a kɛ ten nɔ olu tun bɛ min kan n'o tun nana sɔrɔ anw b'o kan kamalen o ɲɔgɔnna 120 tun tɛ se kun bɛ sale la o don a ye t'u ɲininka k'u k'o tiɲɛ fɔ a ye bani k'u nana cogo min na o nana sɔrɔ i bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ de b'anw bolo k'o de y'u sigi anw fɛ kunbe ko sinɔn ko n'i y'a sɔrɔ olu bɛ diɲɛ ye cogo min na ko n'u tun nana sɔrɔ anw b'a ye ten k'a fɔ n'olu ta tɛ foyi wɛrɛ tɛ yen nɔ k'anw sera n'u ye don min na de ko k'u y'u ka ala ka so jɔ anw ka so b'a ka ala bolo jɔyɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ a la kɛ
ngwana ko ni jinya majele na ambe mo min tambolo kata makele da bakele se ba kele fa makele ngo min fora on na do so to la ai olu yon roto sabayo o kanga ni man fo kan ni man ke ka jugo manto ko jokele so kele ko sa kele ko anga kodo anga tile anga bara ko anga fama ka dala ka bara kana ka go ma ya nana de anga nyanda fa do mo za do o go ya fe mo ko ta ko de ko doka ka joye ko ni sira kan nani furu ni keme san songo bi bulu ta sa sura kana nayi olu ta furu de furu ta en nani de doni mi wele ci ko de ngramo ni bi se ka bo jene yala ni ma bokka fo na doni kene ka antiga de la kramo ebe mi ko kele mi ngin so la ibno de ka fo no kala ko dombo iga maya ko no kramo kramo nan tura bulu aw tange arabu de aw bante me arabu yere la kramo ga ba jode amba nye fo yana ajaja goya aba jode fa be ngono ko ngo aba jode na ma jo on ma fo ngo adu le me fe mi ko fe na amba yala to robate ngo che robate wa ni dine tunganga mabu ya ira ni majo tunganga ke ka dine kanu mali kono mali ende ka dine kanu akinye je fola ni ma tunganga ke mali kono ko mali ende tunganga dasila na dine na mami nofe an fado anga chokoroba do ni ma tunganga ke mali kono ko mali ende tunganga son dine yi moga min bunya nofe o togo de ko anga chokoroba an fa wa ya tale de kora kana senna ana be kana amika kono anya ba na tolo amba le tada ma yoro jantete ko na tisi maroko aw na tisi yato la ka blo kono wa na tisi saudi awura ya fami kono ko be ka nyawna hawo ayela fana mi ki sini bere mi de ko ambi doni de fara bere nga fato do ngaye akuma ko afa e malien de simatika solidora ma sima solidora afa e malien de onga e kemega sigiro mi soro ifa mana ego ifa fa de nanai no yi moke ongra mo iba me ki moke chwa foka be munde mo iba me ki moke bunya yira ka be munde ma angu bi moke do ma mi umma jugo yela koy awo atumura ga barangwe de la barawili atura e ale kone abi moria aba doni wasulun ka tele wuli la wasulun ka nana ka aka duwa yini ay duwa ke atara kele ajara wasulun ka ay mbugoti kele mine anana dama mbugoti atoko bajalo mali bebe ni gindo mali bebe anyedo jeli bebe ni nyedo mali en kone abi sirande suno bebe ni do awo wasulun ka anana muso dama me muso ni koni ayo amoji antik makat anye demiseni ante mo ko mbafo musoni ani muso atara nyoro nga yani agata nyoro muso aye densoro eka fa asoro la barawili tamba ika fa asoro la siraju min koro ebe siraju yorodo eba don ka foko ambe siraju yorodo siraju atimbita jura me ekoni ko sisa wari kera inyine na siraju ko inyine na wasolo nga yere bela jelenko eka mugadamu kele ati wasolo reka dine ramata olos emaye haydara ana ka dewu ye wasolonta mako te wasolona ika fa benado imako foi make wasolona imako kera wasolona domina idi feka murbo keita mine itara ka wasolonga ka deme yini sekoro baka yo ayaka deme ayaka chefari yake nga karamo bara kele labana chuo mina amba nyedo eba donc afoko amba donc eba donc amba ne koni ba do ka ko demisen chama a kuma la sila ateni yo famo ngani kuma ne ga fa ba do ka ko ni mbora mano go daire ni koni dugulen kuma do dugulen blogo no e ka fa abora barawili atara fili yoro ale koni tubabu komandanga tekado ale ka tilke gere tubabu komandanga ani e ka fa adem seni bolo ba bolo obi ka tubabu komandanga ve olu de lape sonsani doso ay sonsani faka ibital komandanga ve abi kase dima abi tubabu marfa dima abi iladia abi bledi lape ni faka bina dalema
imana bele bele fa ita fere du mo ma ita la teni ko akadi to ko madani ko to o la teni akadi isa fa fono ko ika moke akada ko to awo ay akoni ani to ko madani akadi ko to e sono abado yoro se ko ba bebe yoro ni o ika fa moke ni ale da e ka fa ale ko ni awuli la ni kele aya yela mabulu wala kan ale ko ale pete anye ka da tuwo anko amman ngoni de fam o kele ko ni amin di ale ni tuwo ci antado ñeere antado onga ale ko ni ale re ale ka ko be dlana anyana amanya ani tuwo ka kele alla bana tuwo flega na amine kata yero ale ko na be mine do me anko ne tuwo ko ni abana ni ga girgira banjul girgira o girgira de bora so kona ko ale sin dalen tule aka cangara pereg ni kam koni ale tuma ka sin wuri ko avion to ka wuri ko nga aki ikafa aya to avion kono ako ale girgira ko girgira ite wuli ka bo cangara mbere ne gam mikata ala ka yamaru ya latine wanne abe sigika aya ko mo chama siran na fara ko abe sigika na ko ne ako akara ka bakoy o girgira kono ta amake tiye samawluda amma sigi amma do na sigi ga ma sigi ko ma sigi ko ma be mo chama an taado an to yodo ga ko de amma sigi ko on ga e refo anyine na girigara ko ante girigara ko ma may gatu da ko ni be seno wi dongi lidda wa beke e kilenta yo girigara ko mbara kana ni girigara ay bara bile bile ke nyoro ni do de awo amoji o kramo e ka faka bonya kama anyi sembe to yi jamana ne kono anyi te kirai kike nabi kike waliji kike kutubul jamana ne ka fota ka do ikilim te kama ankoro ka foko ambe sona anga mo ko bandi ini bunya ka ba o takramo ambika ko do ye teleflena abi feka an sigade aw folo uko kina anga jamana tigi ayi nyogoni afla de tundu sokon ika kuma la do ja ko afla de tundu sokon o asiga ko mba na ka fo anga jamana tigi abi soka kan asiga ba anna kono ka fo anga fa abi faransi kan akma na kan na tundu fega nya fo fato dema kada ka mo chama ba fo ko abi bamana kan o na nya fo an kono bena yini ngali so ni naka kana mo fato du nyaga mi naka se haje ni bi amadel ka nyaga me ka ni edu iyanga kirade kira ati jamana de sima faka tiuma kandela ubi kame afa ebanga kame iti boka fo fato de mamuna ibane le ka fo mundi tala mumbi kane kani foli amainde wa ubi kani mumbala ibana ka fo mun kama fato de samba abika kumame ambe di bunya ika toko abin mako nyafo ba mako awo wa hadi ya deniseni awuli la nyana ki baba ba sila ka jati kana noro ela ko serifu sarafa abin ni siri abi dibite siga commandant wuli abi so ko ni abi fanasiri fato kono benye wala ede ni bonya be da ngame ya ko hadi ya deniseni wo ibi seki kokoda anga tekorobanna ni kokoda la ali latunu itanga tekoroba do amba don kasoro ema bo ngo kono kana ansoro dubu bani kono baba sisi ka misiri ba jalala ini ka fula kunsi bani ambi don ko anga tekoroba ale be saka ke gidi ebe gidi le guide république de l'islamique e ko mi yaatu la ko mini anana to ko mini ale be saka ke anga tekoroba adi nege aba ko ni ebe présidentité ibo ota kulubata ni ebe wari ko kilete ota ni bi sanu sonu nuka kilete ni beta karamo ni bi sharia profe ki kan beta ibi fenwo fenfe jamana ne kono ibata nga sara bakilinde ibato ale bolo o kori ato di mo ma an mo jeto yi o de to ko ministre de la défense et de sécurité ibato ale bolo ale de va commander wa ale ka sharia kono jamana ministre jamana président jamana député jamana maire jamana commandant jamana warti jamana setigi ni di faga mogo de taki garde idi jamana ka militaire de ta ate kuira
ima jamana ka polisi ta itita jamana ka mɔgɔ wɛrɛ ta itita jamana wɛrɛ ka mɔgɔ ta min bɛna baara kɛ k'i garde i bɛ se ka taa jamana wɛrɛ ka mɔgɔ ta i n'a bɛna baara kɛ faso kɔnɔ hali n'a ko ko ala tɛ yen n'a tɔnɔ bɛ se faso ma an ka jɛ k'o baara a bɛ wari bɔ a bɛ technologie san a bɛ technologie baara technologie kɔni ne yɛrɛ b'a dɔn a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ awɔ machine min ye autographe dilan ka se k'a dɔn k'a fɔ ko den cɛya n'a musoya ye mun ye kalo 3 a haya tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ne yɛrɛ b'o dɔn o tuma a ye denmisɛn bila a ka arabu hakili nɛmɛ a k'u bila u ka taa kalan a ye jamana bɛɛ ta nka a ka défense to ne bolo ɔ karamɔgɔ n ko o ye ale sigilen ye ala ka kilasi de la faso nin kɔnɔ a ma tɛmɛ kira ye ala saba an ka fa an ye nin bɛɛ bonya di ma nka i b'a n'an ka kan na a yɔrɔ in a bɛ k'an tɔɔrɔ dɔɔnin o dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sinon e bɛ fɛn min nɔfɛ anw b'a dɔn e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko anw b'a dɔn nka karamɔgɔ a tɛ sɔrɔ dɛ a tɛ sɔrɔ e bɛ ka ɲinɛ kuma ko si awɔ kuma a ka teli kojugu fila dɔrɔn bɛ se ka kɛ dɛ fila dɔrɔn sisan tɛ kuma na kɛmɛ na nata a fila dɔn karamɔgɔ e bɛ ka ɲinɛ si bɛ ka birindi e bɛ ka san joli ka programme da ko minnu don sisan ka ɲini fɛn tɛ dɛ ayiwa e ye denmisɛnnin i y'a coron yɔrɔ bɛɛ ka taa sotɛli ma ka ko i ka denbaya da yɛrɛ mali ɲɛ bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn sotɛli ma ko awɔ sotɛli ma a ye mali nɛgɛ k'a feere Maroc ma Maroc mun technologie b'a bolo foyi tɛ Maroc bolo Maroc kɔni a bɛ k'an ka faso bisi dɔrɔn k'a k'a sago ye mun bɛ Maroc bolo Maroc tɛ anw ɲɛ technologie la Maroc ka jamana sigi Maroc bɛ se k'a gɛn ka bɔ wura ye min na ka d'a kan a fa ye wari de ta ka misiri jɔ misiri min wari cɛyara kosɛbɛ a bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn a tiɲɛ b'a ka kuranɛ kɔnɔ a b'a dɔn o foyi ko an ye a bɛ baziliki jɔ Alasani de a b'a ka mosquée nin jɔ olu ka entrepreneur kɔrɔ ni dɔgɔ de don u bɛ ka yɛlɛ o la dɔrɔn ka kɛ u ye faso wari bɛɛ ta k'a bugubugu manamana ko la a don n'u tun y'a ta ka université de jɔ ko ka doroni dilan ɲini bi tun b'a sɔrɔ Côte d'Ivoire ka doroni a bɛ feere iranien ma a y'a sɔrɔ yatula a ma foyi dilan fɔlɔ a bɛ ka ɲɛɲini de olu ma ɲɛɲini wɛrɛ kɛ u ye baziliki ni mosquée Assane de jɔ miliyari par miliyari yɔrɔ anw yɛrɛ ɲinɛna mosquée anw ɲinɛna baziliki ko kan ko jalaki bi an ka cɛkɔrɔba kan maa si t'o kuma fɔ o Marocain ka kodɔnnaw de wulila k'a dɔn k'u fa ye nin misiriba in jɔ mun kama pour que ka se k'a tɔgɔ d'a yɛrɛ la dɔrɔn a tɔgɔ kana tunun tɛ fɔ de kɔnɔ aw ye caman fɔ Mohamed tan ni naani nin bɛɛ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ aw n'a waati yɛrɛ dɔɔnin don cɛw bɛ Maroc minnu b'o n'a waati dɔn Marocain k'a ma k'u tɛ se ka nin yafa denkɛ de ko k'a y'a muɲu ne fana bɛ dɔw yɔrɔ dɔ yan fɛ n bɛ taa sama olu bolo kana sama tigɛ a bɛ kɔn de kan dɔn wa n'i ye balimaya tɛ k'an kana ni denmisɛnninw ye k'u bɛ t'u kalan alimamiya na k'u jogo dɔn yan'a k'u jogo dɔn minnu b'an bolo a t'olu jogo dɔn ka d'a ma fɔlɔ fa nani banenikɛla minnu b'an bolo kɔrɔ dɔgɔyala minnu b'an bolo masa dɔgɔyala minnu b'an bolo bɛnba dɔgɔyala minnu b'an bolo yɛrɛ dɔnbali minnu b'an bolo yɛrɛ dɔ kɛnɛ kan a y'olu jogo dɔn fɔlɔ an k'o ye yan'a ka taa fura dilan ka na ko masala ka daga falen don dɔw ni taa ni ɲɛ kelen bɛ boli la ka na an bɛ ninnu dɔn sa nka an b'u dɔn ko an k'an fa ma ko yan tɛ Maroc ye ayi ba maliba nin kɔnɔ ko n'a kuma sera n'a banna k'a kɛ a bɛ min nɔfɛ n b'a fɔ mɔgɔ ye awɔ ka d'a kan karamɔgɔ u nana nkalon da anw karamɔgɔw la ka na nkalon da anw kɔrɔw la ka na nkalon da anw ka finɛw na wa jɔn n'u ka minisiri ka minɛ a tulo bɛ Mɛyi Watara ka kumaw la dɛ Mɛyi Watara an ɲɛ b'a la a yɛrɛ bolo ale ja de ka farin tɛ maa si bonya nka ni Mɛyi Watara ko chrétien ko k'u bɛ plainte don nin kama wajibiyaw ka minisiri de bolibaatɔ bɔlen filɛ ka taa chrétienw deli Mɛyi Watara ye dɛ Mɛyi Watara san 42 a bolibaatɔ ni sentigɛ taara chrétienw deli k'u kana plainte don ko a bɛ ɲɛfɔ so kɔnɔ ko du kɔnɔ fini don k'a nɔgɔlen don komi kanko musa bɛ taa n'an ka wari ye k'u b'a ko du kɔnɔ yen nɔ dɛ u ma ɲuman ko k'a d'a ma koyi a taara Mɛyi Watara protégé don min na o y'a sɔrɔ dugu b'a bolo o y'a sɔrɔ an ka kolokotow b'a bolo an ka nagarabaw b'a bolo a hakili ma jigin olu la yɛrɛ k'a bɛn mun ma k'a ka di dɛ an bɛ kana a y'an kɔnɔ bani n ko an bɛ kana a y'an kɔnɔ ka d'a kan a ka minisiri an bɛ tila k'a ɲininka de jamu min b'a la dɛ kira min y'o jamu da kira min kɛra o jamu jujɔnba ye ɲɛnamaya kɔnɔ
abe kira min do ko ye jamu ko latige de fa ka bo ko de fanyana ndi bere don ti yola ko ambulo ibla la ko mun ibado ni ta don o ibe ni ndo ambo nyefi ko wa wadi aba ministry ami ni na mali ni kono ibe femina silameado ibe ga femin defense silameado ibla la ko le ministre des religieux et des fils on yere ni etando etanyi kando ngakara mo kando de nyaki ko boy ko kadaka on te mawre no ko mun ni du bulo ni tuti ebi kaba kan kana ebi sira kan kana abeyan sigile foro yamba be se su do yan ko on te galunda udare ye min kan na mi ko maka do de wa bi kan min kedi ami ko maka do de ni ko mun taw te ato do tamuro bi dakun de nyeba go benye bala o kama ayan ko ke tuno aka doniya kono ko mo baka dibite ko la ayo tulu ko wele ka ta fara ka ko do ya seda qur'ana ka ko do yi daji tu qur'ana ka o ka ko ya yere da me ta ka ne tiyare ma ango jaranyo o benamo nga ki seda qur'ana ka o majanye de ki daji tu aka ngo majanye kadamunga awle ko an gambe sengile ma an kante nyugo ma wa an yere kango kuma kani mbunya nanya an kira tondi an gango mbunya segmen ko do dinna ko na handa o mun mora wal so kana lesi ke so an ma ko ngani mo te barake ko an ma ko ngamba nyire to ngante mo ko fere an ba nyire de dinna ko na fanta an ngongo di buara ajaja ko mi agoya bongere malire o buara aw y'an to degun kɔnɔ k'an to lebu kɔnɔ k'an to fɛn kɔnɔ a ka dumuni da nɔfɛ a ka nasɔngɔ miliyɔn nɔfɛ a ka sogosɔngɔ 5000 nɔfɛ tile kɔnɔ ka fasodenw nɛgɛ ka miliyari 65 ta ka taa ɲini saudiya la olu ka baara min kɔni kɛ n'a ye mamadu sa ala ɲiyɔrɔ b'ora min bɛ ka taa di saudiya ma bi n'u bɛ ka baara min kɛ n'a a b'o kɔni dɔn karamɔgɔ n'an tora aw nɔfɛ ko n y'a f'i ye an ti taa yɔrɔ la. Karamɔgɔ b'a dɔn k'an tɛ se ka tɔgɔ nɔfɛ ala an tɛ se ka tɔgɔ karamɔgɔ nɔfɛ ne kɔni bɛ min fɔ a ye waajibiya denmisɛnninw aw minnu bɛ 115 n'a haya fɔlɔ sanfɛ internet a y'a lase a ka maakɔrɔw ma so dɛ ko gidi n'a ka président wa a ka premier ministre don k'u ye min minɛ k'a dun ka jɛ k'u n'a dunni ka kan nka u ka kan wɛrɛ fɔ a dunni na fɛɛrɛ min b'o kɔnɔ k'u k'o bila dɛ ko n'u ye walifɛn dun kɔni u ka wuli dɔrɔn u k'a jira maaw la ko an y'a dun an y'a kɔnɔ ye dɔ kɛ nka ko u bɛ ɲini fɛn min nɔfɛ k'u k'a bila ko ne m'a f'u ye k'a to sɔrɔ wolofindenw ko k'a to sɔrɔ saba cogo t'a la o wolofina tɛ se ka dɔ tigɛ o ye halaki ye o bɛ kɛ cogo di k'an to balo la tɛ se ka dɔ a ye wari min minɛ k'a dun a y'a dun k'o de kɛ ka taa nkalon da mɔgɔw la dɔ y'i sen da kuranɛ kan dɔ y'i sen da kuranɛ kan a tigi kɔni a bɛ k'a ka ala dɔgɔya kosɛbɛ koyi nka a bɛ k'a ka ala jaasi a bɛ k'a ka ala ka se ban maa k'i sen da kuranɛ kan mali kɔnɔ n'o de bɛ kɛ sababuya ye ka mali tuko n'o de bɛ kɛ sababuya ye ka mali halaki e ka fɔ ma e ka dɔnni ma n'o de bɛ kɛ sababuya ye ka kɔlɔlɔ lase mali ma an karamɔgɔ kuma tɛ dɔ kalama diɲɛ bilama na dɛ kuranɛ tɛ dɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ minnu kunkolo la e ka taa sini olu b'u bolo a b'olu bolo ye cogo min na bani karamɔgɔ e kana sigara so olu b'a f'i ɲɛna ko bana de don k'a kan ka furakɛ de n ko ni masakɛ ko n'i ye tɔgɔ in d'ale fɛ a k'a ka carte d'identité d'i ma tugun n'i ye dɔnni kɛnɛ kan wa ni saudiya ka relation ka ɲi kosɛbɛ dɛ karamɔgɔ n ko Espagne ka 1er avril n'i bɛ dɔ kala mara kɛ o tun ye baara min kɛ Espagne u m'o kɛ saudiya u m'o kɛ bagdadi Jordani kɔni baka baka u m'o kɛ i b'u gɛn cogo dɔn ye kɔni karamɔgɔ o jamakulu tɔ de mana i sigi Marɔku da la i komi aw sigilen bɛ fato da la cogo min mɔgɔbaw ni kira bɔnnaw ni kira mɔdenw ka wali fato ta o taji la a bɛ fɛ ka dɔ fɔ in de lawaleya Mali kɔnɔ Mali tɛ ta o taji la a y'a fɔ a ka kabila bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali tɛ ta o taji la ko an mɔkɛw diɲɛ ɲɛmɔgɔ tɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ ban biya an b'a se cogo dɔ ye an b'a na cogo dɔn a ko bɛɛ dilanna ɲɛna a y'a sɔrɔ cogo min na wa ka fato don a kama an kɔrɔ ka président minɛ ka député minɛ ka ministre minɛ ka sogo funi ka fana sigi faso in kɔnɔ a bɛɛ kɛra an jɔlen ɲɛna dɛ karamɔgɔ
ibe soro haya kemani haya tan durna suran folo de la ni yeni ngini kemani tan na ne kono e re ba do ko ate ngai ba do ko ni bla ni na ni ko wuli bali tenga suru wali dunga ngo e ba do ko mi ni ga fino ko wuli bali tede nga so bali dunga na mo aya bulu bo nya ngate wa ka bulu de boanye angate ne awte na to anauke an kam sangile ma an ni fe le nya fe Samo angkanda uma. Ona kanda sangele ma angkanda ni uma. Wakara mo na ngo kele bi safe. Ko kana fa mo do yoga kile fa lo je ko yente. Wai kana sigara ita Allah subhanahu wa ta'ala fon ko bi rom na yente. Dugun kono na yente. Agora mo yo nya vina chugo doni kene ga oche ko visa ko la so. Ta YouTube ga e ga ta guti ko le tradition des chauffeurs overking les 5 du monde des 600 prochaines années. Tago, galole. Karamoko du sama ko doni tara yoro gasa ate du gongono. Du kin semede la. Fama den dale mede. Ayo de bla ko la funango la bara. Into kalo kanele ngala go. Ndanya na bona mande ka ina bo. Angwa mango samira wata na ishuko. Utira ke du je ko te chuko sima. Ko bana pura ke la de ndo. Ni du je pura de ta. No fe. Kaje ka bolo na to bolo la. Ajaja umi agoya matna kanyo karamo ebe ni ma fula min kele lila de min be ma kele ne onbulo on de bu kele sudo on go kele min malo te sira kele ni sira ne foi ma de to lo ka dina no fe de ma gulu kele ta kele imu jogo ya awla foi mo no ha come fale ke proprio da andala se bo ma ya ka fa ma ya bara ba ngate arabu zirin dabla so ko na ka bo ka ma ya ka fa ma ya bara indi sega yana bare jiye to ga ta mamuna amba wa kololo bula ba ne ga boko tiya wo jiye to ga jiye nyeta nyini mamuna amba wa kololo kele bulu malien din ti go so mande ga din ti go so kamete din ti go so bamana din ti go so ka fo ko ante dine teka kololo bulu ante dine muso ka kololo bulu ante yahudiya dine kololo bulu ante nazara dine kololo bulu ante christian dine kololo bulu ante indonesia dine kololo bulu ante buddhist dine kololo bulu dine min dona min ma don min gilabaga dona min gilabaga ma don an ka mali de tɛ nin si kololo bulu bɛ a bɛ diinɛ min kololo bulu o tɔgɔ de ye ko silamɛya kufa ko fo ala de ta ka kɛ yaga gale ko fo ala de ta ka kɛ mamadu digo ko fo ala de ta ka kɛ sɛyifu usmani madani haidara ko fo ala de ta ka kɛ yakuba dugolo ko ala de ta ka kɛ an yɛrɛ ka kiraba yɛrɛ fana ko ala de ta ka kɛ nka a bɛ kɛ cogo min na a bɛɛ ka bɔ de k'i ta ɲɛfɔ a kan ka kɛ an sɔnna ma a bɛ kɛ cogo di bɛɛ de ka bɔ k'i ta ɲɛfɔ an k'a lajɛ ka min ka kɛ cogo n'anw ta tɛ an ka jɛ o an bɛ se ka sigi cogo min na ni kɛlɛ tɛ bɔra foyi tɛ bɔra an kɔni k'a ye ta nka a bɛɛ b'a ta ka kɛ nka an fana ka yeli ma aw si ni si de ta kɛ cogo in tɛ kelen ye aw dun bɛɛ boloma dalen bɛ gafe kelen de ma aw bɛɛ dun a bɛ kira kelen de kɔ aw bɛɛ ko k'a bɛ fɛ ka ala kelen de ka kɛlɛbantiya seereya nka aw ka ɲinifɛn tɛ kelen ye de ka bɛn mun ma maaya kɔnɔ n'an sera o yɔrɔ an n'an ka wahabiya minisiri ɲininka ko a ka bɔ ka fɛn caman fɔ an ɲɛna ɲɛnamaya kɔnɔ maaya tiɲɛfɛn ye fɛn minnu ye an tɛ ka kuma i ka lahara k'an ma se an ko an ni jɛlen bɛ min na faso e ka fɛn caman fɔ an ɲɛna kɔnɔ en tant que minisiri ko nin ye maaya tiɲɛ ko de ye wa ne bɛ ka diinɛ min kɔkɔrɔma don ne jɔlen bɛ minisiri la diinɛ min kɔkɔrɔma don na o diinɛ nin n'i ye nin jogo jugu nin kɛ dɔrɔn i bɛ gɛn ka bɔ o tuma fɛn tan minisiri n bɛna n ka misaliw bɛɛ surumani d'i ma ka sɔrɔ ka taa o nin misaliya fɔlɔ-fɔlɔ ye est-ce que nkalontigɛ bɛ mɔgɔ bɔ i ka diinɛ na wa a fɔ kelen ɲininkali don minisiri est-ce que i bɛ diinɛ min na jɛnɛya bɛ mɔgɔ bɔ a la wa a fɔ fila ɲininkali don minisiri est-ce que i bɛ diinɛ min na maa fa bɛ mɔgɔ bɔ a la wa k'a fɔ n'i sera k'i mɔgɔ ɲɔgɔn faga dɔrɔn i bɔlen a la a fɔ saba minisiri est-ce que i bɛ diinɛ min na suɲɛni bɛ mɔgɔ bɔ diinɛ na wa k'a fɔ n'i ye suɲɛni kɛ dɔrɔn i kan ka gɛn ka bɔ a la de a fɔ naani ti bɔ
karamɔgɔ i bɛ minisiri i bɛ diinɛ min na dangadenya bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ a la wa i fa kɛra sira o sira kan n'e kɔni fa don n'i y'a sɔrɔ o danga ni a bɛ diinɛ kɔnɔ i y'a minɛ cogo min na o danga n'o de bɛ bɔ ɲɔgɔn ma i ka bɔ k'o yɔrɔ kɔnɔ fɔ an ɲɛna o n'o de tɛ bɔ ɲɔgɔn ma n'i fa ma kɛ silamɛ ye a ka dangadenya est-ce que o bɛ mɔgɔ bɔ diinɛ na wa a tɛ mɔgɔ bɔ a la. Minisiri i ka bɔ ka jogojugu ma d'an ye jogojugu min bɛ mɔgɔya kɔnɔ k'a bɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ silamɛya diinɛ na n'a ma ɲa ko anw de ni e jɛlen bɛ ka janfa tugu o la ka namara tugu o la ka siya woloma tugu o la o tɛ nin ye ne ka alimami ye alimami an b'i kɔfɛ k'a ɲini k'an sen da aw sen da nɔ na an karamɔgɔ ko an kana bɔ an nɔ na ka kelen to n'an ye min sɔrɔ don min na an bɛna to a kɔrɔ a tɛ to a kɔrɔ k'a fɔ ko dɔnni kuma don dɛ a bɛ fɔ ko aw de bi yan n'an y'a ci a b'a kala o tuma karamɔgɔ an b'a fɔ k'a diya n na. Ne karamɔgɔ ko ten ko bi k'a sɔrɔ a bɛ ka n bala kɔsɛbɛ ni k'i se i kun da ta yɔrɔ kan bala ko fana kɛra kɔni ko k'an bolo de se ɲini fɛn ɲumanw ma ko ka bali kɛ jugumanw na karamɔgɔ karanga daminɛna dɛ n ko kɛlɛ bɛ sanfɛ karanga daminɛna an ɲɛ b'u la kɔni u dɔnnen don k'u tɔgɔ de kana fɔ an b'a fɔ ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fa kɔ ka tila k'a fɔ an da la manden dugukolo kan ko foyi tɛ bɔra ni hɛrɛ tɛ bɛɛ k'a fɔ tile la an ka taa an ka baara la dɔgɔdɔgɔnin joli don karamɔgɔ k'a ma k'a tɛ to filen ba kɔnɔ fɛn na n'a kɔni ma ɲa ko warabilen de mankan filɛ foro la kabatigi yɛrɛ ma ko jo mankan bɛ yen a ye wuli an ka minɛ cɛ kana siran muso kana siran o y'a bɛɛ dilan sigilen ɲɛna a kɛnɛ kisɛ jɛ a ɲɛ b'o la bi kɔni n ko a ɲɛ b'o la diinɛ kelen filɛ ja ka dɔ ye ko min mana wuli sangara dɔrɔn u bɛ ɲinɛ ko bɛɛ kan k'u ɲɛsin o ma wajibiyaw bi kan wɛrɛ t'u da ni kamedi ko kuma kɔ kametiya k'o bɔra ORTM mun na ko ye Mali wahabiyadenw tɔɔrɔ karamɔgɔ Bakari Jakite i t'a dɔn k'anw ta kɛra dimi ye anw de bɛ nɛgɛ kɔrɔ anw de bɛ tubabu jɔnya la diɲɛ ɲɛfɛ anw de bɛ arabu jɔnya la diɲɛ ɲɛfɛ anw de b'an wolofinden ɲɔgɔn ka jɔnya la ka sɔn fanɛni ma ka sɔn banɛni ma ka sɔn majigi ma tunga fɛ k'a fɔ ko an bɔra an ka so de an nana nafolo ɲini de la an mana kɛlɛ la k'o fara an jogo kan k'an jogo ɲa k'o nafolo min ɲini Bakari k'o bila ka taa so o bɛ taa kɛ ka malo min san o bɛ taa kɛ ka sukaro min san o bɛ taa kɛ ka fura min san o bɛ taa kɛ ka fini ni sabara min san o bɛ taa kɛ ka magoɲafɛn minnu san minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka don faso kɔnɔ dɛ faso kɔnɔ awɔ o magoɲafɛnw don dɔ la dɛ jamana wagandeba b'a ka sɔrɔta min da o kan o bɛ taa bila wagande min kɔnɔ o wari in bɛ ta ka taa bila wagande min kɔnɔ o bɛ kɛ ka journaliste minnu sara k'olu man ka anw ka kuma fɔ ka bɛn mun ma ko arabuw ka hakilina dɔ nana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ko n'o tɛ ko maa wɛrɛ ta man ka fɔ ko dɔrɔn ni sanni tɛ bilen koyi mɔrɔba n'a muso yaasa tɛ bilen koyi n ko firawuna ko kuma tɛ bilen koyi o bɛɛ dɔgɔyɔrɔw ɲɛna ko anw yɛrɛ minnu jɔlen filo kɔrɔ ko anw de ka kuma man ka fɔ an yɛrɛ bɛ ka télévision so min wari sara an bɛ ka télévision min journalistes ka sara participer faso nin kɔnɔ a b'a yɛrɛ ko wari ninnu bɛ ka bɔ min n'a ka ala tɛ wari bɔ yɔrɔ dɔn a tɛ wari ninnu bɔ yɔrɔ ɲini a k'a dɔn anw tungafɛn mɔgɔw anw minnu bɛ ɲani na dɛ anw ka wari min bɛ ka taa o de fana bɛ taa kɛ ka fɛn minnu san faso kɔnɔ o de bɛ da douanier minnu kan o douanier wari de bɛ taa bila birize min kɔnɔ journaliste ninnu sara bɛ bɔ o birize de kɔnɔ f'a k'a dɔn ORTM y'an bɛɛ jɛ de ye faso nin kɔnɔ tuma dɔ la i tɛna mɛn a da ko Kadafi ne nana o d'a ma Baramoro taara ɲɔ min di malo min di Kadafi ka mɔgɔw ma aw k'a ɲininka bani ko faso ni bulonda denw ta tun don wa ou bien arabu denw ta tun don o don o y'a sɔrɔ a ma caya sa n ko y'a sɔrɔ an ma bugun o tun y'anw ta de ye o taara anw kɔ ɲɔ de la ka taa kɛ ka Kadafi dɛmɛ donc a nana juru sira de a mana juru dɔn ma a ka kun na ka na ta ka taa ka bɔ anw ye anw ta de b'u kɔnɔ o ta t'anw kɔnɔ ni Saudiya sɔnna bi ka Kanku Musa ka wari tilancɛ segin Mande dugu 16 Luwɛsi dugu 16 an bɛ kɛ État kelen ye wari in kɔfɛ tuguni parce que maa si tɛna sɔn ka i sen bɔ a kɔrɔ ka bɔ Nizeriya an ka cɛ fo Cap Vert awɔ ka bɔ Mauritanie dɛnɛn na an ka cɛ fo ka t'i jɔ Côte d'Ivoire i tɛ jamana kelen sɔrɔ min b'a fɔ ko balimaya dɔ t'an ni Kanku Musa cɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan o wari in nɔfɛ a tɛ taa ka arabuw nɔfɛ k'o d'an ma hali n'anw ta wɛrɛ ma sɔrɔ kɛlɛtɔnɔ na anw yɛrɛ ta min taara k'u k'o tilancɛ dɔrɔn d'anw ma a tɛ sɔrɔ
a bɛ sɔrɔ k'aw to fugariya ni i yɛrɛ dɔnbaliya la an dara fasi kɔnɔ bɛnba nɛni ni balima buruja ni sinji fara la an dara a bɛ sɔrɔ cogo di ko an k'an fanga kɛ kelen ye ɲini fɛn de b'an bolo an k'an ka min ɲini a bɛ ka tulonkɛ an ka kɛlɛ la n ko a ka bɔn ye an ka tɛmɛ aw ko tɛ an kan bɛ fɛn min na aw tɛ a y'a f'u ye k'an bɛ minnu olu yɛrɛ jɔlen bɛ minnu kɔfɛ k'an b'olu de nɔfɛ fɛn na k'u bɔ k'u yira diɲɛ na diɲɛ k'u ye k'u ka ɲini ta dɔn k'u ka ɲini fɛn dɔn awɔ k'u lahalaya dɔn kunun k'a dɔn bi kana dɔn u yɛrɛ ɲɛ kɔ k'olu de b'an da la anw ta tɛ yɔrɔ jan ko anw b'an ta yɔrɔ dɔn a ka tɛmɛ ɲɔgɔn kɛ. aw ni jɔ débat face à face religieux an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ tɛmɛ ka bɛɛ barikada k'an ka kulu kantigiw fo k'an ka kulukotow fo k'an ka kulu kɔlɔsilikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɛ ka dakuruya fila fɔ ni aya kan ka sababu kɛ wɔgɔjɛw mali wɔgɔjɛw wulilen don ni tile fila nin na ko laïcité ka bɔ yen laïcité dun a bɛ i n'a fɔ ko tubabuw ye o ye anw fɛ yan de ka taa a ta ka baara kɛ n'a ye ka n'a kɛ anw fɛ yan i b'a fɔ ko fɛn kura de don o kɔni na ni aya ninnu bɛ kɔrɔna kɔnɔ minnu b'a jira ko baarakɛlaw bɛ yen minnu reconnaît don kɔnɔna yɛrɛ fɛ mais wɔgɔjɛw ma olu reconnaît o ye jumɛn ye o dɛmɛbagaw yahudiyaw nansaraw sanbanakaw o fɛn o fɛn b'a la ala la ani don laban na ka ɲuman kɛ olu da ali sara sɔrɔ ali mari bara filantɛ kɛ ali la sunu dun sa alu ma u tɛna siran wa u tɛna jɔ nin ye kɔrɔ aya ka ɲɛfɔli jɛlen ye ni mɔgɔ o mɔgɔ mana da ala ni don laban na yɔrɔ kira ko kuma ma fɔ a la dɛ ka da ala ni don laban na ka baara ɲuman kɛ an minnu ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to o de an yɛrɛ ka danaya ye ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to i ni bɛɛ cɛ i ni ma bɛɛ cɛ aw fɔlen don an nana ni aya suratul Baqara aya 113 ye a ko cogo di ko yahudilu kan de ko nasaralu bolo tɛ foyi ma nasaralu fana kan de ko yahudilu bolo tɛ foyi ma k'a sɔrɔ ali bɛɛ ye lɛrɛ dɔ fara kan k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka kitabu kalan kunfin minnu ma fɛn dɔn olu fana na alu la kuma ɲɔgɔn de fɔ la kunfin minnu tɛ foyi dɔn olu fana ni kalanbaga fila ka kuma ɲɔgɔn fɔ ala di na alu la ɲɔgɔn sɔsɔ k'olu kisi kɛ alu tɛ lɔba lon dɔn ala bɛna aw ka ɲɔgɔn sɔsɔ k'u kiri tigɛ aw cɛ a ka kɛ lɔba lon a tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ o mali wɔgɔjɛw kana perese k'a fɔ k'u bɛ kiri tigɛ diɲɛ kɔnɔ yan kiri tɛ tigɛ yan dɛ kiri bɛ tigɛ sariya kɔfɛ de kiri bɛ tigɛ o tuma min fɔlen don ala de bɛna kiri tigɛ ale de ye kiritigɛlaw la wasalen ale de ye kiritigɛlaw la kiritigɛla ye o tuma k'u ka kiri to o kɔnɔ bɛɛ k'i ka baara kɛ i ka baara kelen sara bɛna d'i ma don dɔ la ne ka baara kelen sara bɛna di ne ma don dɔ la e ka baara kelen sara bɛ d'i ma bɛɛ ta sara bɛ d'i ma mɔgɔ si tɛ sara ta o tuma jamana bɛ bolo min kan kunu a tɔgɔ sɔrɔ kan bi a sɛnɛ don bi anw de tile la mun y'a kɛ kunu mɔgɔw kɔni y'a dilan k'a ɲa mun y'a kɛ bi an bɛɛ kan k'an yɛrɛ ɲininka o la ka jɛ k'o fura ɲini ɲɔgɔn fɛ ka fɔ an bɛɛ faso de don a lafiyali an bɛɛ ma février léegi aw bɛɛ foli don aw ni jɔ ka sababu kɛ anw bɛ an ka mɔgɔba minnu nɔ na ka kɔn bɛ ɲɛ n'u ye nkalontigɛ u y'o latɔn u tun bɛ o kɛ kuma tɛ ɲamɔgɔya ma kuma tɛ layidu janfa ma sigikafɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka balimaya dilan ka balimaya diya furusa yɛrɛ o tun ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kunun olu y'o kɛ ni laïcité ye wala parce que mɔgɔ sugu bɛɛ tun b'olu fɛ yen u sera k'o kɛ ni laïcité ye cɛ bɛ muso bonya muso bɛ cɛ bonya den bɛ masa bonya den b'a kɔrɔ bonya o tun bɛ yen wa o y'a sɔrɔ fana u bɛ laïcité la koyi o ma foyi tiɲɛ olu bolo munna a bɛ tiɲɛ bi munna nkalontigɛ fanga bonyalen don bi ɲamɔgɔya fanga bonyalen don bi k'a sɔrɔ kunun o tun tɛ yen mun de nana n'a ye o waati kelen de n'i y'a lajɛ i b'a ye ko kalanyɔrɔw cayara kunun kalanyɔrɔw tun man ca misiriw cayara kunun misiriw tun man ca wajulu fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ kunun wajulu cayalenba san kɔnɔ a tɛ tɛmɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 kan mais don o don de ye wajulu ye bi o b'a jira a dɔn kɔni bɛ yen o tɛ ka a pilasi fa aw fɔlen don. o tɛ ne karamɔgɔ lɔnna dama jubate karamɔgɔ a kɛra fama ye dɛ
an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ i jabate a bɛ kɛlɛ kɔnɔ ka kɛlɛ jaana la karamɔgɔ ko an kɔni bɛna min fɔ ka bɛn wahabiyaw ka nin koɲa nin ma tuma dɔ la an kɔrɔkɛ ka kuma silamɛ ka fɛ an yɛrɛ kuma dɔ la fana i b'a sɔrɔ an ka yecogo bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma koyi nka ɲinifɛn kɔni ye kelen ne bamanan kɔni ka yeli la nin ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi nin ye wahabiyaw yɛrɛ ka complot montelen de ye mandenkaden bɛɛ k'o dɔn ko an balimakɛ min y'a sen da kuranɛ ka mali la wahabiyaw yɛrɛ ka complot montelen don ka da mun kan ko cɛnin tun ye hayidara ka tɔn mɔgɔ ye wa kɛnɛma mɔgɔ tun tɛ koyi a tun bɛ sɔrɔ fo du kɔnɔ o sɛmɛntiyara an ma cɛnin ye nin ko fana kɛ est-ce que u tɛ fɛ ka ko dɔ de yira mali yɛrɛ autorité la k'a fɔ ko olu bɛ se ka mɔgɔ dogo mali kɔnɔ autorité tɛ se ka min ye n'i ye ne yɛrɛ bamanan fana ɲininka ne b'a fɔ cɛnin dogolen bɛ wahabiyaw yɛrɛ de bolo koyi u bɛ fɛ ka autorité yɛrɛ de kɔrɔbɔ ne ka yeli la o filanan maliyɛn bɛɛ kan ka sɔmi dɔ sɔrɔ u ka bɔli in na karamɔgɔ n'i y'i sigi ka bɔli nin lajɛ kabako belebele de bɛ bɔli in na i b'an kɔrɔkɛ sen bɔ a la ale ta kun nin y'a ka dibite ko ye ani ko dɔw y'a kɛ yɔrɔ dɔ la o y'olu ka du ci ale y'a ta ɲɛfɔ ale ta faamuyalen don nka karamɔgɔ i bɛ wahabiyaw ka ɲinifɛn lajɛ a kɔnɔ u kasira u sigisigira u kabara u kafara u yaadara u ye ko bɛɛ kɛ faso in kɔnɔ nka u ka nin yɔrɔnin e ka nin ɲinifɛn lajɛ kɔni e y'a ye kule nin bɛɛ lajɛlen na sen nin na i ye serifu sarafa tɔgɔ min a da i m'o mɛn dɛ a bɛ ladi burama gɛn don min na 1 ni 2 serifu sarafa n k'a ɲinina baba sise ko y'a jatigikɛ nka u ka nin bɔli lajɛ i ye serifu sarafa tɔgɔ mɛn o da ayi o tuma serifu sarafa tɛ silamɛw dɔ ye wa o tɛ silamɛ tɔn na wa o kelen b'i yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛfɛ cogo di karamɔgɔ maliyɛnw ma se ka ɲininkali k'o la ka bɛn mun ma an ma serifu sarafa tɔgɔ fɔ mun na ni silamɛya de dugu jɛra n'a bɛ ka silamɛya de kɛlɛ kɛ silamɛya bɛ se ka kɛlɛ mali la ka serifu sarafa bɔ a la wa o sɛbɛnjuw ye mali in na hali n'a ko k'a bɛ yugu yanni kalo 3 n b'a nɔ ye sisan maa tɛ se k'o sɔsɔ karamɔgɔ ale tɛ ci bila cɛ ma i k'a fɔ ko sini ka ɲi n'a ko bi i b'a kɛ bi de mali in kɔnɔ o tɛ se ka sɔsɔ nka cɛ aw bɛ se k'a ka diinɛ ko kuma fɔ k'o serifu sarafa tɔgɔ bɔ a la cogo di karamɔgɔ n k'o yɔrɔ de don n bɛ kuma kun don ka kɛnɛ bila an karamɔgɔ ye ka fɔ k'i jabate ko ka diya la ka segin ka diya na o tuma n'an sera yan an b'a fɔ k'an bɛ fili ka da ye an karamɔgɔ k'an ma ten karamɔgɔ Modibo Hayidara k'a bɛɛ tɛ fɔ don kelen wa bɛɛ tɛ kuma kelen ko ye koyi o kuma kɛlɛ don bɛɛ k'a minɛ i ka dakun feerekelen don a feereke yɔrɔ ka ca o siga t'an si la nka an tɛ taa ka kelen to a bɛɛ fonitɔ don karamɔgɔ an kana jɔ an yɛrɛ la dɛ wa a kana k'an kɔnɔ ko cɛ bɛna a kan ye muso bɛna a kan ye an yɛrɛ de y'a kɛbaga ye o tuma ko k'a fɔ wolofindenw ye k'an ka wuli k'an jɔ ko wuli ka jɔ waati sera cɛ t'a kan ye muso t'a kan ye siga tɛ cɛ la siga tɛ muso la arabu ka 20 t'an kɔnɔ tubabu ka 20 t'an kɔnɔ n'i ye fɛn o fɛn y'a bolo a ka dɔn ko an yɛrɛ de bɛ k'a kɛ wa an y'a dɔn ko an yɛrɛ de y'a kɛbaga ye cɛ t'a kan ye muso t'a kan ye a ye wuli an k'a kɛ